Aa, ŋana mankan ko tasasa ani nasasa, gingingin ani gangangan, ko bankoma ani sɔnkoma, kɔcɛma sunsun ani bacɛma sunsun, saa jula ani kɔmi, kolokolo dugumajɔ, sujugu bolominɛ yiri, ko saa tɔ ani lɛntɔ, soso fana ani lɛnsima, ko tagabali kundo birisa mɛmɛ, ko kami dotɔ fɛn fin kirikiri, a bɔtɔ fɛn wuri cɔri cɔri, o ko likuru kelen marakuru kɔnɔdɔn, ko kɔli juruma ni kɔli barama i dan sɔgɔni ko. Hotep, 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 aw ni jɔ ni tuma. Damari ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Aw baden kan, aw ka degeden Kolokoto Imhotep Doumbia, aw ni sɛnɛ an ka émission mandi kɔnɔ, émission mun n'an y'a intitulé "Sondons la nature". An ka sunkun ɲininka. Sunkun, o de ye nature ye tubabukan na. O la, ka sunkun ɲininka, o kɔrɔ dɔ de ka an yɛrɛ kun, k'an yɛrɛ ɲininka. Ka sunkun ɲininka, o kɔrɔ dɔ de ka an lamini ɲininka. Ɔ bɔn, an yɛrɛ ye sunkun dɔ ye wa, siga t'a la. Ni sunkun tiɲɛna, ni nature tiɲɛna, ɔ a b'a fɔ an yɛrɛ tiɲɛna. Ni nature ɲɛna, a b'a fɔ an yɛrɛ ɲɛna. O la, an bɛ foli d'an karamɔgɔba ma, n'o ye Badi Samakɛ, ale min ye Kungoso promoteur n'a initiateur ye. O la, karamɔgɔ, i ni tuma. Ah, karamɔgɔ Kolokoto yɛrɛ ni tuma. N bɛ an ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo ko ni sɛnɛ an ka émission kɔnɔ, ko ni jɔ, ko ni sɛnɛ, ko damari ka jɔ sabati ka wuruki ka banba, ko ka to a ma. Karamɔgɔ, foli tɛmɛnen kɔ, bi an bɛna kuma an ka so kɔnɔ sogo dɔ kan, ɔ mun fana dɔnnen don kosɛbɛ sɛbɛ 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 sɛbɛ, ɔ n'a bɛ fɔ ko jakuma, ɔ tubabukan na le chat. Ɔ jakuma, ɔ i bɛ a nom scientifique fɔ an ye. Ɔ jakuma yɛrɛ, a ka reproduction, c'est à dire a ka buguni cogoya, ka taa se a ka dumuniko cogoya ma, ɔ an bɛ dɔ fɔ o kan ka sɔrɔ ka kun cɛ ni côté symbolique ye. O la, an b'i lamɛn. Aba, karamɔgɔ, o ɲininkali diyara n ye. Bɔn, anw fɛ yan Kungoso, anw ma jakuma mara ka kɛ sokɔnɔ bagan yɛrɛ yɛrɛ ye, nka jakumaw b'an fɛ yan. Bari ni mɔgɔw gɛrɛla sigida min na, mɔgɔ caman ni jakuma bɛ na. Jakuma min ni u b'a wele ko Felis catus, o y'a nom scientifique ye. Mun na? Pour walasa k'a ni bagan tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. N'o tɛ, u b'a fɔ de ko félin de don, o kɔrɔ ko waralafɛn de don, i m'a ye. Donc o de jakuma ko don, ni mɔgɔw b'a a ta k'a mara so kɔnɔ. Awɔ, Felis catus, o kɔrɔ ko jakuma, wara wara quoi. Mais Felis nin, o kɔrɔ ko min ma ka di quoi, i m'a ye, ko makadifɛn waralama, i m'a ye. A bɛ n'a fɔ o de y'a kɔrɔ ye tubabuw bolo. Bɔn, anw y'a wele fana ko jakuma, kuma fɔcogo don. Kuma, anw ye malenke banbaraw de ye. Kuma dɔ la, dɔw b'a fɔ ko jakoma ou bien jakuma, i m'a ye. An b'a fɛ mɔgɔw k'u hakili da nin ko nin kan. Kɔrɔ yɛrɛ min mana bɔ o tɔgɔ nin fana na, bɛɛ k'i hakili da o kan, ka i miiri da o kan, o kɔrɔ ka dɔn ni nin bagan in ye. Bagan in, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ka dɔgɔ ni wulu ye, i y'a ye, nka a ma dɔgɔn ka se toto bonya ma, a b'olu furancɛ de la. Ɔ jakuma dun, ni a b'i bolo so kɔnɔ, Felis catus nin, i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ fɛn wɛrɛ de dun min tɛ se k'a balo kosɛbɛ ale kɛrɛfɛ so kɔnɔ, n'o ye ɲinɛ ni toto ye. Ni mɔgɔ min bɛ jakuma ko kalama, i b'a dɔn ni ɲinɛ cayara sisan sigida la, i n'a fɔ sisan a yɛrɛ bɛ cogo min na Bamakɔ, mɔgɔw b'a fɔ de ko jakuma ɲini i k'a mara. Ɔ bagan marali ye ko dɔ ye, ani bagan bɛ mɔgɔ min ɲa, i k'o tɔnɔ bɔ, o fana ye ko wɛrɛ ye quoi. Parce que n'i ko k'i bɛ bagan mara, i k'a dɔn k'a fɔ jakuma ye bagan ye min ka teli ka bugun. A cɛ kelen n'a muso kelen bɛ se ka den sɔrɔ fo siɲɛ 3, siɲɛ 4 san kɔnɔ. An y'o de lajɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Ɔ o kelen kelen bɛɛ, n'i y'a jateminɛ ka se den 7, ka se fo den 10 ma, a i b'a dɔn k'a fɔ san kelen kɔnɔ, i bɛ se ka jakuma caman sɔrɔ, f'a bɛ kɛ degun ye mɔgɔw ma sigida la. A b'a fɔ n'i y'a jateminɛ, a bɛ se ka reproduire 3 à 4 fois par an. Bon, n'i y'a jateminɛ, den 2 ka taa se 6 ma, n'i y'a ko ye sisan, ɔ hali n'a kɛra den duuru duuru ye, n'a ye woloko 3 kɛ san kɔnɔ, a b'a fɔ den 15 b'i bolo. A b'a fɔ e ka kɔri so, a kɛra jakuma wɛrɛ ye quoi. E ka yɔrɔ bɛ sin ka fa jakuma na ten. Bɔn, ni e dun ka wara yɔrɔ fara jakuma na, jakuma kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni jakumaw y'u ka ko daminɛ sufɛ, mankankolon ci kogo kan, a bɛ mɔgɔ bali ka sunɔgɔ. Bɔn, bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ mɔgɔ bɛ siran jakuma ɲɛ sira dɔw kan, parce que jakuma, ale ye bagan ye min n'a ka di ye i k'a mara, wa a yɛrɛ bɛ se ka don mɔgɔ la kosɛbɛ. Nka o n'a ta bɛɛ, karamɔgɔ, jakuma bɛ to ka wagati dɔ ta, i t'a dɔn yɛrɛ jakuma bɛ yɔrɔ min, i m'a ye. Bɔn, ni an ko k'an b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ta, suya ko tɛ dɛ. An b'a dɔn de k'a fɔ jakuma b'a yɛrɛ ka wagati. dɔw ta ka bɛrɛ bɛn a yɛrɛ ma, k'a dɔgɔ don a yɛrɛ la. Awɔ, dumuni ɲini sira kan, balo ko ta sira kan, a dɔgɔ donlen a yɛrɛ la, i n'a fɔ a ka toilette. I m'a ye, an ka zana kɔgɔlen dɔ b'a fɔ ko ka i ka ko ma dogo, i b'a fɔ jakuma bo wa? Parce que jakuma bo yelen kɛnɛda la, a mɔgɔ min bɛ se ka o sɔrɔ k'o ye, a ka dɔgɔn. I m'a ye, ale bɛ dingɛ tigɛ k'a bo k'a kɔnɔ. Donc jakuma n'a ka ko kɔlɔlɔ don, a fana ka ko kɔlɔlɔntan tɛ, a tɔnɔ bɔsira caman bɛ yen nɔ. Donc le Felis catus nin, n'o b'an senkɔrɔ sisan, an nana ye fana k'a fɔ ko o mana ten. Ale ye jakuma façon min ye, ale ye kungo kɔnɔ jakuma gɛrɛlen ye, nanzara jakumaw yurulen ka se an ma yan nɔ pour que ka se k'a mara so kɔnɔ. Sinon kungo kɔnɔ jakuma b'an fɛ yen. An b'a fɔ ko jakuma wara. Donc i b'a fɔ jakuma wara in de so solakayara, c'est à dire ka o kolo k'o kɛ sokɔnɔfɛn ye. Donc o de jakuma wara in de ye Felis lybica ye. Donc o ye chat sauvage d'Afrique. O ye chat sauvage d'Afrique. Oh, donc maintenant an ka chat domestique mun n'an b'o kuma la, o de ye Felis catus ye. Donc o ko a jakuma waraladege keguma, c'est comme jakuma keguma, parce que catus in ye ko rusé, il est rusé et astucieux, intelligent quoi, k'a ka kegun. Donc ko jakuma keguma. Jakuma keguma. Donc o bolo ma sisan, i bɛ taa sɔrɔ ale gɛrɛlen mɔgɔ la, ale yɛrɛ sera ka i adapté de mɔgɔ la, ka don mɔgɔ ka u b'a fɔ cogo di, mɔgɔ ka kɛnɛ kɔnɔ quoi, mɔgɔya kɛnɛ, ale donna o kɔnɔ. Ɔ, o de y'a to mɔgɔw bɛ jakuma mara. Ɔ, an dun b'a dɔn k'a fɔ marali dɔrɔn tɛ marali ye, marali ye magoɲana fana ye. Jakuma bɛ dun, jakuma bɛ kɛ ka mago dilan, jakuma bɛ kɛ ka tɔnɔ sira min sɔrɔ, i n'a fɔ ni sɛnɛkɛlaw, hali kungo kɔnɔ, burusu kɔnɔ, minnu tɛ duguba kɔnɔ, ni olu ye u ka san tɔnɔ bɔ sɛnɛ na, sɛnɛfɛnw k'a kɛ jigiɲɛ kɔnɔ, olu bɛ se ka jakuma mara walasa ɲinɛw ni totow kana don u ka fɛnw na, u ka sumanw na. Ale fana bɛ sogomisɛnninw de dun. Donc hali basa ninnu, a b'olu bɛɛ dun. Donc du coup sogomisɛnninw kɔni mana kɛ ka yɔrɔ la, a jakuma ka ale ka base ye olu ye, ale fana bɛ olu bali ka caya. Wa a b'olu bali ka caya. Donc o bolo ma, n'an y'o ta, an b'a lajɛ k'a fɔ ko a tɔnɔ bɛ se ka bɔ o sira ninnu kan. An b'a dɔn k'a fɔ a tɔnɔ dɔ ye min fana ye, i bɛ jakuma dɔn komi jakuma bɛ se ka muɲu k'a dusumajɔ k'i da yɔrɔ dɔ la, a bɛ fɛn kolonw ye quoi. Hali sadenninw ni fɛn minnu mana na k'u bɛ gɛrɛ mɔgɔ senkɔrɔla la, jakuma bɛ se ka o minɛ ka taga n'o ye. O de y'a to anw yɛrɛ ma a mara kungo so yan k'a fɔ k'a b'an bolo mara la. Mais anw b'a dɔn ko an sigida mɔgɔw, olu ka jakuma bɛ don an ka tu kɔnɔ, u ye fɛn dɔw bɔ an senkɔrɔ, n'o y'an ka samisɛnninw n'an ka gɔsɔnw ni fɛn ninnu, jakuma bɛ nin bɛɛ dun. Bon, sisan n'i ko k'i b'o o lajɛ, i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw t'a mara o dɔrɔn kama. Ɔ, n'an dun bɛ duguba kɔnɔ, anw b'a dɔn ɲinɛ bɛ caya anw da fɛ. Mais n'an b'an mabɔ duguba kɔnɔna la dun ka taga i n'a fɔ burusu kɔnɔ, i n'a fɔ an ka laadalamɔgɔw kɛrɛfɛ, an bɛ se ka fɛn damadɔw fɔ jakuma la. Gundo bɔrɔtɔ tɛ, mais an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ siran jakuma ɲɛ, parce que u bɛ jakuma ni subaga ko gɛrɛ ɲɔgɔn na. Mun na? Sisan jakuma bɛ fɛn dɔ kɛ a yɛrɛ farisogo n'a yɛrɛ kɛcogoya bolo, a bɛ mɔgɔw dabala ban yɔrɔ dɔ la. I mana jakuma ta, hali ka yɛlɛ n'a ye étage sanfɛ k'a fili, jakuma mana a bɛna bi a sen naani kan. Ɔ, o sɔrɔla fɛn jumɛn fɛ? An kumana o kan wagati la. Jakuma kolo ka magan, i y'a ye, n'o y'a kɔkolo ye. Kɔkolo in yɛrɛ, ale an taw sigilen don. Oui, voilà. K'a kɛ koloba ye, a ta tɛ ten. Jakuma kolo tɛ. Colonne vertébrale ye flexible ye quoi. Voilà, o ka magan quoi, a bɛ se k'i yɛlɛma sira caman fɛ. Voilà, mais dugumala fana ko b'a la o, parce que ale mana yɛlɛma sanfɛ cogo cogo, a yɛlɛmatɔla dɛ, a bɛ dugumala de yɔrɔ ɲini ka jigin a sen kan. Ɔ, mɔgɔ caman y'o o jate suya kɔnɔ quoi, k'a fɔ ko suya ko don. Suya ko tɛ dɛ. O yɛrɛ yɔrɔ, suya ko in yɔrɔ la, o dama dɔrɔn tɛ. Par exemple ni jakuma ka période de fertilité bɛ yen, i b'a fɔ a den sɔrɔ, jakumamuso den sɔrɔ waati mana se, a bɛ kasi dɔ kɛ, o kasi b'a dama na. Bon, jakuma nisɔndiyalen fana ka kasi bɛ yen, c'est à dire a ka stress kasi bɛ yen. Jakuma bɛ fɛn dɔ nɔfɛ, a m'a sɔrɔ, o kasi cogo b'a bolo. Jakuma yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ mankan mɛn k'a a ɲini k'o ladege. Donc o bɛɛ kama mɔgɔw bɛ musow yɛrɛ mana jakuma ye dɔrɔn, ta ka bɔ yen, subaga den. U bɛ siran a ɲɛ. Mais jakuma fana bɛ min kɛ, ni mɔgɔ nana, ni dunan nana sisan, u b'a fɔ ko jakuma bɛ na. a tigi jate bɔ, parce que jakuma bɛ n'i jɔsi jɔsi mɔgɔ la ka i munumunu i senda ni fɛnw fɛ. Kuma dɔ la i sigilen yɛrɛ, f'a bɛna don i ka dulɔkiba jukɔrɔ. E, i ye dunan ye, nka kana don fo n ka dulɔkiba jukɔrɔ. I y'a dɔn ka o dama tɛmɛna, o dama tɛmɛna. Bon, jakuma y'o o bagan fasɔnya de ye. Bon, sisan mun na jakuma yɛrɛ jatelen don ko mɔgɔ min bɛ chasse, n'o ye donsoya yɛrɛ yɛrɛ kɔgɔlen yɛrɛ yɛrɛ, k'o daluya b'a bolo? Awɔ, ko a kelen de don, ale kelen de bɛ taa. I tɛ jakuma ni jakuma ye ka jɛ fɛn dɔ la k'a bɛ o minɛ o minɛ quoi. Donc ale kelen de bɛ fɛ k'a ka sogo minɛ a kelen, ka tila k'a dun fana a kelen. Ɔ, o bolo ma sisan, fanga min b'a la, o ye kelen, teliya min b'a la, dusumajɔ min b'a la, o ye fila ye, ka tila k'a ye ko a colonne vertébrale ka magan, a bɛ se k'i yɛrɛ don don kow ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye saba ye. Mais an kana ɲinɛ a bɛɛ la belebele kɔ dɛ, o ye jakuma ɲɛ de ye. Jakuma dibi mana don togo o togo, voilà, vision nocturne, jakuma bɛ se ka yeli kɛ. Wa o yeli fana na, a b'i mɔlɔti ka n'a ka sogo minɛ. O de y'a to yelen t'a bali a k'a ka chasse kɛ, dibi t'a bali a k'a ka chasse kɛ. Donc o de jakuma ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ, a ka avantage caman camanba de b'o la quoi. Bari a bɛ se ka fɛn bɛɛ ye dibi la, wa yelen t'a bali, dibi t'a bali. Nka o dɔrɔn tɛ quoi. Fɛnmisɛnnin minnu bɛ n'u bɛ tagama duguma, jakuma tulo ka di, jakuma bɛ se k'u nakan mɛn. Donc a bɛ fɔ o de ma ouïe. Donc sunkun fɛn min don, mankan mankan misɛnninw, a bɛ se ka o nayɔrɔ n'o fɛnw ye ka sɔrɔ k'a ɲɛ yɛlɛma ka jɔ o la. Bon, ne yɛrɛ b'a dɔn bin damadɔ bɛ anw bolo yan nɔ, olu bɛ jakuma sama de. Mais bin damadɔ fana bɛ yen, olu b'a repulser. U b'a fɔ yirinin min ma ko kɔnɔnin ka dulɔ, i m'a ye wa? N'a bɛ duguma, bin bin façon dɔ don, a tɔgɔ dɔw bɛ tubabuya la, mɔgɔw bɛ se k'a lajɛ ko catnip. O min filɛ nin ye, ni jakuma y'o sɔrɔ, a bɛ n'i yɛrɛ salo salo la, k'i yɛrɛ meleke meleke o la, k'i salo salo la kosɛbɛ, i m'a ye? Parce que o b'ale lafiya, et puis o bɛ ɛ ɛ a b'o tɔnɔ bɔ cogo dɔ la, a ka fɛn misɛnnin minnu fana bɛ se ka kɛ a fari la, k'olu labɔ yen nɔ. Ɔ, donc mais yiri dɔw bɛ yen nɔ fana mun b'a repulser, yiri mun n'a man di jakuma ye yɛrɛ yɛrɛ, a kelen filɛ nin ye, u b'a fɔ min ma ko Sansevieria cylindrica. Nin ni yiri nin ani min filɛ fo kɔfɛ, n'u b'a fɔ o ma ko satana, jakuma tɛ nin fila fɛ. An yɛrɛ y'a dabɔ a kama yan, jakuma ni min nana yan nɔ ni tɛrɛ kun wulila a fɛ f'a ma se ka balo kungo so yan nɔ, ani a gɛrɛlen nin fɛn fila ninnu na, a ye wagasili kɛ dɛ. O wagasili la sisan, jakuma filɛ, n'a bɛ tagama tile fɛ, i bɛ jakuma sɔɔni lajɛ, i t'a ye. Jakuma bɛ sɔɔni labɔ de n'a bɛna baara kɛ n'a ye. O bolo ma sisan, ni kɛlɛ bɛ yen, ni kɛlɛ bɛ yen, ni minɛni ni fɛn ninnu bɛ yen, a bɛ sɔrɔ ka sɔɔni labɔ. Bon, o bolo ma sisan, mɔgɔw b'a lajɛ, jakuma bɛ to ka yɛlɛ yiri la, a bɛ yɛlɛ kogo ni fɛn siman ninnu na, bɔrɔ bɔrɔ siman ninnu, fo o nana don jakuma sugu la. Mɔgɔw b'a dilan yɛrɛ, ni jakuma maralen b'i bolo, yɔrɔ dɔ bɛ so kɔnɔ, o bɛ taga ka taga bɔrɔ nɔrɔ nɔrɔ kogo la, jakuma de bɛ na o la ka to k'a sini, ka to ka yɛlɛ yɛlɛ o la, ka sɔɔni daja o la quoi, i m'a ye? Donc sɔɔni y'ale ka baarakɛminɛ de ye, sɔɔni min Hali mɔgɔw bɛ subaga ko fɔ jakuma ko la, sɔɔni ko in bɛɛ, parce que k'a ye ko sɔɔni donnen don, kɛlɛ sera, a y'a bɔ, o bɛɛ b'a to mɔgɔ dɔw bɛ subaga ko in fɛngɛ. Voilà, daluyaw b'a bolo quoi. Donc a ka ko gundoma don. Donc o bolo ma sisan, an ye fɛn dɔ fɔ an ka émission daminɛ na, o de bɛna na ni filanan ye, mɔgɔw yɛrɛ kan ka min jate u ka ɲɛnɛmaya la, k'a fɔ jakuma nana mɔgɔ mɔgɔ kunda ka n'i yɛrɛ adapter mɔgɔw la de. Ale kɛlen k'i yɛrɛ adapter mɔgɔw la, mɔgɔw fana y'a tɔnɔ bɔ cogo dɔn. Nka a ka wagatinin min bɛ yen n'a bɛ tunu ka bɔ mɔgɔ la, n'a bɛ taa yɛrɛ dɔgɔ don a yɛrɛ la, mɔgɔ fana kana a jateminɛ k'a fɔ fɛn tata de don ka bɔ jakuma kɛrɛfɛ. Bon, o bolo ma, mɔgɔ fana ka kan ka o a yɛrɛ ye o minɛn kɔnɔ, k'a fɔ e bɛ se ka i yɛrɛ adapter kow la, mais i kɛtɔ k'o kɛ, to ka i dɔgɔ don i yɛrɛ la sutura kɔnɔ, i m'a ye? O sutura façon ninnu, jakumabɔ dogoli, o ka kan ka anw sɔn hakili la o sira kan. Donc bagan min don, bagan tɔnɔbɔta de don. Mɔgɔ kana miiri dɔrɔn k'a fɔ ko fɛn min don, a ka kan ka bɔ so kɔnɔ, ko parce que ko subagaya ni fɛn ninnu, mɔgɔw kɛlen bɛ ka bisigili caman k'a la. Mais a tɔnɔbɔ siraw caman fana bɛ yen. Anw ka bi Mali in kɔnɔ yan, bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ duguba kɔni kɔnɔ, n'i ma dama tɛmɛ, jakuma bɛ se ka mara, jakumacɛ, walasa ka dɔ bɔ sokɔnɔ ɲinɛw na. Ɲinɛ ko kɛlen bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ, pɔsɔnɛ fasɔnya bɛɛ bɛ donna jamana kɔnɔ. Ka ɲinɛko bɔ an senkɔrɔ. N'i ye jakuma kelen mara, a bɛ ka a b'a sen bɔ o la quoi. Wali ɲinɛw fana bɛ, kelen bɛ yen ko misi, kelen bɛ yen nɔ ko ɲinɛ bilenni. Bɛɛ bɛ taa fɔlɔ a la. A dɔw bɛ bonya, n b'a f'i ye, n'u bɛ turu cɛ so kɔnɔ f'u bɛ glisser. Donc a ko cayalen b'an bolo quoi. Donc an hakili to jakuma ko na. Hali ni tuma ni tuma mɔgɔ bɛ se ka jakuma mara ka dɔ bɔ nin fɛn ninnu na, an bɛ se k'o baaraw kɛ quoi. Donc Hakili la k'a fɔ o y'o ye. Hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ da. An b'a fɔ ko ka a diya k'a diya. Aa, ŋana mankan o ko tasasa ani nasasa, gingingin ani gangangan, ko bankoma ani sɔnkoma, kɔcɛma sunsun ani bacɛma sunsun, saa jula ani kɔmi kolokolo dugumajɔ sujugu bolo minɛ yiri, ko saa tɔ ani lɛntɔ, soso fana ani lɛn sima, ko tagabali kundo birisa mɛmɛ, ko kami dotɔ fɛn fin kirikiri, a bɔtɔ fɛn wuri cɔri cɔri o, ko likuru kelen marakuru kɔnɔdɔn, ko kɔli juruma ni kɔli barama i dan sɔgɔni ko.